Bamakɔ ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wakati ka bɛɛ lajɛlen fo nugu wale ɲuman dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ hali n'a sɔrɔ mɛ ɲininka n bɔyɔrɔ la wakati kɛ Abijankaw b'i fo e t'a yɔrɔ mɔgɔw dun Abijankaw b'i fo ambassadeur Mali ambassadeur Masi gada kun bɛ kan e bɛ se ka taa dugu la cogo di ma taa dugutigi fɔ Masi gada mun kan an denmuso min ye Ababanu Kuma Amadu Kuma i k'a dɔn an daba tugura Kuma kɔni an denmuso ka kɔɲɔ tun bɛ yen i y'a daminɛ an denmuso ka kɔɲɔ tun bɛ yen lɛn an kun dar'o la Abijan i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ kɔɲɔmuso a n'a cɛ Ala k'u bɛn Boubacar i k'a dɔn don nataw la i k'a dɔn a kɛra jamako da a kɛra hɛrɛ ye an n'an da don a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa nin n'a kɛ kɔɲɔ VIP yɛrɛ ka pan Mali kan yan pewu n ka jafo Abijan kɔɲɔ cɛ a y'a dɔn i taatɔ i taara ni i yɛrɛ ɲɔgɔnna i taara ni walisi giriman y'i fɛ dɛ munna de wari min bɛ taa d'i ma k'o fara ɲɔgɔn kan ka na ne taara balimaya dilan ma taa ɲama i tɛ sabali n taara balimaya dilan don nataw la n'a foliw lasi ma sabula maa caman ye ɲininkali kɛ n na Boubacar i k'a dɔn min ye Abijan ye n jatigila n kun bɛ hôtel Azalaï la n'a filɛ nin ye ka ɲɛsin capsule ma min ye ma marakakɛ ɲini k'a ye wa jɔnni kelen Gassama kɛ ayi ka da kun bɛ kan e tun bɛ MCA la ne taara ye wa jango Abijan MCA n bɛ taa mun na Abijan MCA la olu bi maa dɔn ne tɛ taa dɛ a fana de ma ɲuman kɛ o ye dɛ non e kun kan ka taa Gassama fɔra ayi o ye ne ta ko maliden dɔ nana ka n'a lajɛ ne tɛ avocat ye o avocat de bɛ se ka taa kungotu da la maliden ɲɔgɔn tɛ wa mais min bɛ yen a mana tigɛ da o da don dɔ la maa porokotora ka kuma kolo dɔ fɔ Abijankaw ma i mana t'i yɛrɛ jira Ala m'an kisira ayiwa ko se k'a fɔ e de ye daba ye wa e ka fara a kan yan Ala k'an kisi amina yarabi Boubacar i k'a dɔn min ye Sylvie Vartan ale bɛ jaw la min ye Gibson Control ale bɛ nɛgɛw la n'u ye yamaruya di kunnafoni di sɛbɛn an b'an jɔ a la naam ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sira nin Boubacar sɛbɛnfura in bɛ ko m'u bila bɔli la wa nin y'a bɔli kɛrɛnkɛrɛnnen ye u k'o de ma ko spécial o don min ye Abdramane Doucouré nin y'a ka fasiri ye Doucouré ko a k'i k'a dɔn Mali ye a hɛrɛ sira a n'a nafolo ko e ko Ala ko yɛrɛ tɛ ɲini ka don ala de ye Boubacar i k'a dɔn an bɛ sanuko kuma na o caman de bara ka poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ wa jama yɛrɛ yira Boubacar Sidiki k'a dɔn jama yira sɛbɛnnikɛla ko sigikun kelen don kanin kɔnɔ yɔrɔ min ɲɛ Kiɲɛba mara Kangaba Yanfoli la ani Buguni Boubacar i k'a dɔn a dugukolo jukɔrɔla falen bɛ jama de la Marijanɛ ale nafolo ale makama ale ɲɛta Boubacar maa si denkelen t'a fɔ maa ye ko malidenw ka sɔrɔ ayiwa ko dɔ farala a kan sɛbɛnnikɛla ko kuma min ni sɔmi kɛra k'a fɔ jama bi sɔrɔ yen kuma in kun ma wɔyɔ Boubacar sabula minnu bɛ ayiwa a farafin baara kɛ minnu bɛ damada kɛ ni bolo ye Boubacar olu kelen kelen tun bɛ to ka jamakurubaw sɔrɔ gouvernement sɔmina a nana wulikajɔ bolo da i k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ jɛsɛgɛ naani jamabɔlaw ko fɔ o bolonɔbila sɛbɛn kɛra kanberele o kɔni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana o jamana bɛ diɲɛ na ni olu bɛ jama de baara kɛ Boubacar k'a dɔn u ka bolonɔbila sɛbɛn bɛɛ jama in m'a sɔrɔ walima n'a yera Boubacar a kana kɛ ka kɛlɛ kɛ a ka kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana ma Boubacar o de la sa an bɛ donni minɛ ko bi e ko yamaruya ma di diɲɛsegin naani jamana caman ma minnu kɔni a bɔ jama in ɲinini walima a bɔli a ka bolo da wa Mali ka lasidenso min bɛ Japon jamana na Boubacar i k'a dɔn o yɛrɛ da y'a fɔ Japonkaw ye sabula olu y'a wele ni k'a ɲininka Mali nafoloko la a y'a jira k'a fɔ min ye Kangaba ye Yanfoli la Boubacar yen dugukolo kɔni sɛbɛn kɔrɔ sɔsɔlen bɛ jama de la ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ɲinini caman y'a jira wa maa dɔw bɛ yen olu san ɲinitɔ bɛ taa bɔ jama in de kan Buguni fana kɛrɛ bɛ tɛ Buguni ya debeni Buguba a mɛnna a mɛnna awɔ Buguni kɛra Buguba ye Boubacar je comprends pourquoi maintenant a mɛnna u bɛ k'u sama u bɛ fɛ k'u tigɛ ka bɔ anw na o jɔnniw la région de Sikaso Buguni kun tɛ Sikaso région fɛ wa
akara Buguni jumɛn sa région a région de doge a ti ɲɔgɔn sira la o i région a yɛrɛ région an ka maraden kɔrɔw don a ma ja Buguni i k'a dɔn ayiwa u ka dugukolo bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko Cɛmali Banimonce o filɛ nin ye commune Mala Banimonce la wagati yen dugukolo kɔni ni min farati ka to k'i cuncu dugukolo sanfɛ jama bɛ poyi ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛ sɛbɛn fura kɛra ni sɛbɛn ye wa k'i cuncu dugukolo sanfɛ ni min farati cuncunin na sanu jama a sɔsɔ kojugu dugukolo a bɛ se k'a fɔ nɔ an ka taa Bouakari Fasiriba ko a ko min ye san 2013 n y'a f'i ye kuma daminɛ na jɛrɛjɛkulu n'o bi jamana minnu bɛ awa jamabɔ ko fɔ n'o ye kɛnberela ye o ka siri k'i k'a dɔn Mali y'a buru nɔbila sɛbɛ sabula bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a fɔ Mali dugukolo kɔni a sɔsɔlen bɛ nafolomafɛn dama de la min ye an ka jama in ye n'a sɔrɔla o ka siri k'a fɔ a ye sira sɔrɔ bɔsawanakaw olu b'u ta kɛ kɛcogo min na ka dugu yiriwa ka jamana yiriwa ka dugudenw lafiya a wari ka don da fɛ Mali yɛrɛ sɔmina a bɛ waati jan bɔ e m'a ye min ye Mali faamaw ye u kun ye yɛlɛma caman kɛ an ka dugukolo nafolo bɔ i k'a dɔn sariya kura minnu donna na nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu de ye wakasiriki min b'a to an ka sɔrɔ in a bɛ k'an juru ta ye maa wɛrɛ i k'a dɔn i bɛ se ka fara an ka de nka min kɔni ye k'a fɔ e de ka don wakasiriki o banna pewu nin kun ye sɛbɛn ye Abdramane Dukure ka sɛbɛn don an ye min bɔ lasirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ Abdramane Dukure ka se sirɛni fasirijɛkulu ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Demba Konte nin y'a ka fasiri ye Demba ko min ye wulikajɔ ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min n'a sigi bɛ sen kan n'o kɔni kasaraw n'o cunna jamana kan maa tɛ a laɲini u ka wulikajɔ a n'u kunkilenna ye fɛn min ye e ko olu ma laseli kɛ wa bawo n'i y'a lajɛ min ye Seko Jɛki ye an k'a ma ko Centre de coordination de gestion des crises olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a jira sa communiqué dɔ juru la décembre kalo tile 26 san 2025 ko min ye tajiko gɛlɛya min n'o tun b'a fɛ ka segin ka na tuguni k'a ko k'a bantɔla don k'a sabu kɛ min ye citerne wulubana ninnu ye a ka ca 700 ye olu donna faaba kɔnɔna na an kɛ a gɛlɛya banna n'i y'a ye gɛlɛya kun nana citerne kun bɛ don cogo min na gɛlɛya kun fɔlɔ minnu daminɛna i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaw kun ye nɔgɔya da don dayɛlɛ waasa mɔgɔw ka se ka taji ka se a feereyɔrɔ la mɔgɔw k'a sɔrɔ joona nka sisan n'i nana wajibi i bɛ taa bureau des produits pétroliers i bɛ jɔ yen de fɔlɔ k'i ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ka larabe n'o dafala i bɛ sɔrɔ k'i kun da station kan o de o sumaya in dɛ o de y'a to taji ko gɛlɛya kun seginna kan min ye Seko Jɛki ye a y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi communiqué min n'a bɔra ka k'u fɛ décembre kalo tile 26 san 2025 k'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ o sabati bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ min ye anw ka tajiko gɛlɛya ye k'a fɔ ko gɛlɛya in k'a bɛ sigi kura ye wa ko bada min ye gɛlɛya ye a bɛ baasi cogo min na hakilinaw ni fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan o fɛɛrɛw tigɛ bɛ joona bawo n'i y'a lajɛ citerne 700 nin kɔ olu dolen faaba kɔnɔna na yan nin b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw hami min bɛ o la o de ye jamana denw bɛ degun min kɔnɔna na ka se ka fura ɲini o la joona o fura ɲini dɔ la yalima wulikajɔ minnu bɛ kɛ n'a ma kɛ ni hakili ye i laban i na taa bin dɔ kan o ka se k'o bɛɛ lajɛlen senkɔrɔma cɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ nin citerne 700 nin kɔ dolen o taara min ye bureau de pétrole des douanes ye o taara yen de o sababu bɔra ko o ɲɛnabɔtɔ la o kɛra sababu ye bisi basa ni sumaya dɔw donna baara la o kɛra sababu ye fana an ka se ka min ye joliw ye ka caya an ka taji feere yɔrɔ la n'o ye station ye o kɔni o fili ninnu sɛbɛkɔrɔ janyana nka n'i y'a ta k'a lajɛ ka minɛ décembre kalo tile 26 ka na se bi ma min ye station ye caman bɛ o sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen don hali n'a sɔrɔla mɔgɔw kɔni b'a la k'a minɛ halisa ko ninnu b'a la ka bɔ ɲɔgɔn dafɛ dɔɔni min ye direction générale du commerce de la concurrence ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili sigi wa min ye taji ye bɛɛ lajɛlen n'a sɔrɔ nka i nimisi wasa la gɛlɛya kun fɔlɔ minnu n'olu tɛmɛna k'an tɛna se o gɛlɛya dangan na tuguni koyi Terikɛba n'o ye Demba Konte Nouvelle Horizon kɔnɔ ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la wa fɛn min bɛ ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ soldats hali ni marifa t'an bolo min ye taji ye k'a san k'a fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'e na taa dogo ni gɛlɛya nana i bɛ bɔ k'a feere sɔngɔ gɛlɛya na min ma fɔ i ye walima jamana ɲɛmaaw ma sɔngɔ ko min sigi sen kan jɔn ko ala ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka kɔn a ma caya de
ni taji cara ita bɛ t'i bolo ita tɛna t'i bolo so kɔnɔ ni laban ni tɛ nin ko n'a ye walima k'a min kɔni o kɔni min ye wulikajɔ ye o kɔni sabatilen don DGCC ka taa se min ye Seko Seki ye ka taa se an ka finitigilakaw ma ba polisilakaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔyɔrɔ o kɛn bɛ k'a fa nin kɛnɛ kɔrɔ waasa min ye taji ninnu ye o kɛlen kɔ k'an ka sanze feere yɔrɔw olu larawele kɔ ka tila k'o taji dingɛw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ maaninfinw bɛ se ka taa taji feere yɔrɔ ninnu na sa ka se ka taa u ka tajiw ta k'a sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la o de ka ɲi nin ko sɛbɛ kɛmɛ mina y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Dɛma Kɔnte a ka fasiri dun karamɔgɔ de waati kɛra fɛn min ka di maa da o de ɲɛfɔli ka nɔgɔ kosɛbɛ ne ko bala cogo bɛ di Batiriki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako et Bamako wula maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Laya Jara Bouakari a bɛɛ ta sama kunkolo a tɛ se ka tobi da kelen kɔnɔ a ko kiiri min bilalen kun don ka Bitɔn Mamari Kulubali ani Mulayi Keyita a bɛɛ ta ninnu bɛɛ lajɛlen maa yanganen ye sabula CNT i ka don u b'o de la nko n'a ta bɛɛ i k'a dɔn welela min ye tribunal pôle de cybercriminalité pôle de lutte contre la cybercriminalité au tribunal du pôle national de lutte contre la cybercriminalité o ma sɛbɛn yan dɛ i bɛ fɛ ka papier sɛbɛn i bɛ fɛ ka sɛbɛnfura kɔnɔ ko jɛngɛ han le procès de Bitɔn Mamari Kulubali et Mulayi Keyita des membres du CNT se tient au tribunal du pôle national de lutte contre la cybercriminalité. Ngo ma sɛbɛn sɛbɛn ka de ma fasiri kɛba de ma sɛbɛn a bɛ fɔ ten de a fila plaki ba ka ye n'a b'a plaki ba kan e tɛna fili yen dɔgɔ ma o an ka taa sa sɛbɛnfura kala e tɛ fili yen dɔgɔ an ka taa Bouakari sɛbɛnnikɛla Laya Jara a ko i k'a dɔn ayiwa min ye nin maa fila ye u welelen don min kɔni ye tribunal ye i da bɔra ka min fɔ pôle économique cybercriminalité pôle économique tɛ sa pôle national de lutte contre la cybercriminalité tribunal de pôle national de lutte quoi la économique o tɛ kelen ye awɔ ninnu de y'i datugu jagoya tɛ ko olu dɔn a ma fɔ ko maninfin ni bugɔla bulondi wili siɲɛ i tɛ sɔrɔ filanan na i sɔrɔ man di Bouakari sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye sɔgɔmada in na ye u ka kiiri kun filanan a kan ka boloda sabula bolo maana bɔlen don nɔfɛ Bouakari n'i y'a ta k'a lajɛ parti politigiw tilen kɔfɛ min ye ayiwa jamana sariya bolo ye a na kɛ ninnu y'u damata kuma fɔ k'u damata ko kɛ o de la kiiri kun fɔlɔ kun kɛra Bouakari a fɔra k'a bɛ bɔ a don a kɔrɔ k'a bila bi la bi tɛ novembre tile 29 ye wa Bouakari k'a dɔn dossier min n'a talen b'u kama a ka girin maa minnu kɔni kɛlen bɛ k'a ko kɔrɔma dɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ u tɛ ninnu don ye abada CNT maa dun don Bouakari n'i y'a ta k'a lajɛ u ye min kɔni sɔrɔ k'o fɔ min ye maître Muntaka n'ale de ye avocat kulu min faralen don ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛmaa ye u y'a jira k'a fɔ ninnu i k'a dɔn birifini t'u kan tiɲɛ don hali n'u bɛ CNT la Bouakari k'a dɔn min ye député birifini ye o t'u kan sabula i bɛ n'a fɔ jamanaden gansan hali n'i bɛ CNT kɔnɔ o tuma min kɔni y'u ka weleli ye ani k'u kiiri o bɛ se ka kɛ o de la kiiri kun fɔlɔ kun kɛra Bouakari a ko jalaki min bilalen don k'u kɔnɔ a kuma tɔ nafɔ k'o kɔni barika bonyana a ko parti politigiw olu ka kiiri nin ko kelen don a bɛɛ bɛ nin ko kelen kɔnɔ nin jɛ fila kɔni a na kɛ i k'a dɔn u ye gɛlɛya dɔ ta walima kuma bana min ne dɔ fɔr'u fɛ min kɔni tɛ kuma jɔlenba ye o de kɛra u wele kun ye Bitɔn Mamari Kulubali Mulayi Keyita u bɛ CNT kɔnɔ dɛ Bouakari dɔw y'a jira k'a fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye maa girima maa koloma dɔw bɛ yen olu k'u kɔkɔrɔma don walima k'u bana min u ni sariya ni ɲɔgɔn cɛ Bouakari k'a dɔn ko kɔni u na ɲɛdɔn bi sabula min ye kiiri kunfɔlɔ ye Bouakari k'a dɔn min ye Bitɔn Mamari Kulubali ale kun welela sariyatigiw fɛ a don ale yɛrɛ ma sɔn ka taa ayiwa sariya in a ma sɔn ka wele in jaabi dɔw y'a jira k'a kun dara Ameriki jamana na yalima a y'i fori ka bɔ sariya de kɔrɔ wa yalima sariya i k'a dɔn n'o y'i wele yalima i k'an ka nin ɲɔgɔn na kɛ wa a ye sariya sɔsɔba kɛ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen laban bɛ taa kɛ wo a kunna k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn a ye gɛlɛyaba de ta ni k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ nka a mana tigɛ da o da la Bouakari k'a dɔn jamana in don kolo kelen don sɛbɛnnikɛla ko a kiiri kɔni b'i bolo da bi min mana bɔ a la o fana tɛna dɔn
siga t'o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ soir de Bamako an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ dɔn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min o k'a ma ko min ye Nord Info ye Nord Info ka jɛ ka sɛbɛn n'o ye rédaction ye nin y'u ka fasiri ye min ye Nord Info ye u sɛbɛnkɔrɔ kuma an bɛ u ko ten ko n'i y'a mɛn ko n ka kilisi ka di i da ye mɔsɔnyɔrɔ de sɔrɔ maanifin n'i bɛ sanfɛ ka jiri tigɛ n'i kɔ sɛmɛyɔrɔ fana man ɲɛ i b'a ye k'a fɔ jiritigɛ a bɛ sɔn ka kɛ bisibasa ye bolo min ye kɛlɛ maju Sɛnbara ye min ye sesimu o ɲɛmaa kɔrɔ ye n'a kɛn bɛ k'i kanbɔ kokura manda filanan nɔfɛ waasa ka se ka baara in latila a bolo k'a ɲɛ a bolo i b'a ye k'a fɔ min ye a ka équipe de campagne maa kologirinw de farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ directeur de campagne ye o ɲɛmaaya tan bɛ ka di maa min ma i bɛ o dɔn wa o de ye Bokar Tanja ye Sancho te Sancho tigi don wa awɔ min ye groupe Tanja ye o président directeur général don an ko a ma ko PDG i b'a ye k'a fɔ ale kɔni sugandila i y'a dɔn maaw ni danaya dala i kan maa kelen tɛ kɛ dugu ye nka maa kelen bɛ kɛ sababu ye ne ka dugu sigi i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Bokar Tanja groupe Tanja PDG don wa a yɛrɛ fana a bɛ sesimu in kɔnɔna na o a bɛ bureau national fana kɔnɔ wa min ye Maju Sɛnbara ye a ye danaya d'a kan a ka se ka k'a ka équipe de campagne o ɲɛmaa ye maa min n'o bɛ groupe Tanja ɲɛmaa dɔn n'o de Bokar Tanja ye a fana a y'i kanna bila cɛ kologiriw ma o nɔ bɛ tali kɛ Bakari Isa Keyita la ale ye maa hakili feerelen ye kunnafoni dili sira kan n'an k'a ma ko expert en communication n'i y'o fana lajɛ commission communication o ɲɛmaaya ta bɛ ka di ale ma n'o ye Bakari Isa Keyita ye wa ale fana ma dan o ma a y'a jira sa k'a fɔ ni danaya dala a fana kan maa wɛrɛw fana bɛ yen ale n'i tɛgɛ mana bɔ u nɔfɛ bawo min ye Maju Sɛnbara ye opérateur économique min do usine ka taa se cakɛda bolofara wɛrɛw ma o ɲɛmaa do wa o fana o cakɛda minnu fana sigilen do ɲɛmaaya jɔyɔrɔw bɛ o fana kunna o ɲɛmaa ninnu ka taa se baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma olu fana y'u fanga fara ɲɔgɔn kan anw ma wele dɛ nka anw bɛ na an ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin Maju Sɛnbara ma k'a sabu kɛ min ye groupe Tanja ye a y'o min ta k'o bila a ka directeur de campagne o ɲɛmaaya la jɔn ko ala an na senkɔrɔma dodo ta ni k'a sɛgɛrɛ wa o kɛla sabu ye min ye Jean Dako ye Jean Dako ale fana Maju ka usine minnu bɛ yen o ɲɛmaaya ta bɛ ka d'a ma i b'a ye k'a fɔ a fana bɛ k'i jɛ nin yɔrɔ fin kosɛbɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ immeuble belebele dɔ kɔni sugandi bɛ ka di u ma n'o de ye directeur de campagne o n'o ye u ka quartier général ye an k'a ma ko QG u taalen bɛ u sigi e bɛ yɔrɔ dɔn ne tɛ tile ya e ka esugoroya a barika moi je te mens pas je te dis la vérité n bɛ tiɲɛ de f'i ye ayiwa e bɛ yɔrɔ dɔn n ko bi tile ayiwa min ye yɔrɔ dɔ dama bisimila min ye Jean Dako ye Jean Dako le parfait Jean le parfait o bɛ mini Jean Dako de y'o ye Jean le parfait kamalenba don a latukɔlɔ suma tɛ taa maa ti para ye o ayiwa min ye Jean Dako ye Jean kɔni kɛn bɛ k'i cɛsiri baara in taa bɛ ka kalifa u la cogo min na Bokar Tanja fɛ olu bɛ se ka minɛn ninnu jɔyɔrɔ ninnu minɛnw fa cogo min na o hɛrɛ n'o dabaliw tigɛlen don wa min ye Maju ka sociétéw ye ani entreprise wɛrɛw olu baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan nin ko in tɛ lagali anw ye koyi an sen bɛ don a la fo ka taa fɔ don min na min ye kɛlɛ Maju Sɛnbara ye a ye ɲɛmaaya sɔrɔ n'o ye manda filanan ye i b'a dɔn min ye o élection consulaire fana ye o boloda bɛ ka bila février kalo nata tile 8 san 2026 ni ala y'o fara maa min si kan jɔn ko ala bɛɛ lajɛlen kɔni na o nisɔndiya ni k'o fari da n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana min ye bolofara wɛrɛw ye minnu kɔni kan k'u wakili don maaninfinw kɔnɔbara ko la ko tɛ ko n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala bɛ a kɔnɔ restaurant Gaduma sayizi olu filɛ ni ACI 2000 kɔnɔna na olu ko mɔgɔ maa bɛ na kɛnɛ in kɔnɔna na minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ u kɔni ka dumuni ko o tɛna don kunbala na wa mɔgɔ maa bɛ yen n'i bɛ na ka na nin baara in bolo da Maju to a la dumuni ko i ka taa munumunu salo kɛ olu fɛ yen u k'a dɔgɔ sɛbɛ dɛ k'e to a sɛbɛ cogo di e m'a fɔ ko Jean kɛrɛfɛ wa ninnu m'u ka kuma fɔ sisan wa ko an ka taa dumuni kɛ yen i fana ka n'o kɛ diɲɛ don o don i bɛ taa fɛɛrɛ bila yen dɛ o ma f'i ye olu fana na dɛsɛ an bolo kɔrɔ dɔgɔkun kelen
Naam. Bari ni ko maliya ma ko dumuni fula ma be ya. A ta to be ma do salo ka fara ya. Ai o mai ne. O be restaurant bi. Ali. Ni restaurant god ma la ja amdala sai 2000 kono. Olu ko ku joro na onu je ni yoro fi. Olu ka wuli ka jo o ka deme o na ke dumuni duma dili mo ma. O fana temele ko. I ba e fana ka fo mi e bamba e silaye. Mama sila mani vunga tani nga segi campaign wati o be sega ke hagli sigi ni basigi konna na chugumna akoka ni wakili do o fana na wasa mi maju sembara akata ko fulana manda fulana na sesi mun nyama ya kura o be sega taka kalifa la chugumina february na ta tlesegi sande 2026 no o koni election bana o wula da fela jabi ka boga be pambara maju atega flaka korota ka foka le de sugandila ni ka ke sesi mu o nyama ni wese wemna ya salo ka bo nor info konna na ka je ka sebo ka fadire ba tirigi mbi boni awa o sebengele nor info ma mi nya sebe i ka do sebeni kelo yere da ma farla nyanga ka sebe i bora ka mi wo bil ha ako maju sembara i ka do aki kambo mi nya chambre de commerce et d'industrie no juro u ka sobaye anyema ya nofe bo akari i ka do ano kaka wa ayere fe la bako kunde koy mi nya juro wi apuma ba fara manga ka izini tugu bela jele de jera maju e bara min damine iye wuli ka jo minunge iye bara kulugiri minunge isira ka juraw ka ko chama nyana bo e be ni bla tugo di ka fo mawre bina bla ni nyama yala iye min damine ibo de furi watrigi ka do kele maju sembara ako tegele abo o no de do o ma blogi ba nya do ngana watrigi ni juraw ka wa sosigi na kera vote ko mai ma kangi hakili sigi sabula min nye juraw ye watrigi min nye lawale ma kunda fo ko vote be ke koy ubi bi aka de ka fo jo kwala karta e ka kanga nyema ye obi ka min gama watrigi iye bara chamange magonye mina chama iyo gla jamana kono watrigi ka do dana bi deka na na fo vote o kuma anga vote ka semani kala ko ni vote nunu ndaka laje chambre de commerce watrigi ka do maju na furadama abisa ndama dobo aye wuli ka jɔn min kɛ min kɔni ye sɔrɔ bosobaw ye waati u ja bi gɛlɛya i k'a dɔn ka faamaw kuma ɲɔgɔnya faamaw bɛ se k'a lajɛ ni ka dayɛlɛ kɛ cogo min a bɔ juraw ye janko jagokɛla kumaba n'a mankan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ kɛ ni hakili b'a la don min CEDEAO kun kelen bɛ ka gɛlɛya ta ka jamana in sɛgɛrɛ waati baloko gɛlɛyara ɲɔ b'o la malo b'o la tulu b'o la nɔnɔ b'o la waati k'a dɔn maju sɛbaraw de ye dulokiba d'u kana ka wuli ka jɔ bolo da ka diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen yaala don kelen da kelen maa tɛ k'a fɔ ko Mali i k'a dɔn a baloko gɛlɛyara o don u ye wuli ka jɔ min kɛ o kɛra waati hali kɔsɛ in na tajiko gɛlɛya min kɛra maju tɛ taji feerela ye nka jura don taji feerelaw ye jura ye a ye taama min kɛ su dibi la waati i k'a dɔn o dɔnna sabula o kɛra sababu ye i k'a dɔn min ye gɛlɛya caman ye o ka dɔgɔ min ye sɔrɔ bosobaw ye n'o ye taji feerelaw ye u ni faamaw ka se ka ɲɔgɔn faamu Mali fa bɛɛ lajɛlen de don koyi waati k'a dɔn chambre de commerce et d'industrie a bɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni ko wɛrɛ ma kɛ ala ko don waati maju kɔni ka tɛmɛ o ye wajibi de ye o kɔni o sɛbɛnnen don larusi la sɛbɛnnikɛla ko n'o y'i bɔ a la a ye mɔgɔ min ɲɛ fana waati k'a dɔn juraw ye hali a bilala min nɔ na n'o y'i so Bacili ye waati a juyara ma kɛ dɛmɛni min kɛ ka se hakɛ la hadamadenya yɛrɛ la ani maaya la waati k'a dɔn juraw b'o lakali sɛbɛnnikɛla ko maju t'o cɛ ye min bɛ maa janfa walima a bɛ taa kitu sabula ni ala y'i sɔn waati k'a dɔn i k'a dɔn i ka gɛlɛya man ca bilen a ko an bɛ don min na ko bi chambre de commerce et d'industrie du Mali waati yanni sɔɔni cɛ i k'a dɔn tabale bɛ gosi ɔ min kɔni maju ka ɲɛtaa ye jamana in juraba nafolotigiba fɛn o fɛn bɛ yen usinitigi fara baara kɛ cakɛda belebelebaw kan nin bɛɛ lajɛlen t'an bɛ meleke maju la ɛlɛ ni an dalen don a la k'a fɔ e bɛ se k'an ka ci ɲɛnabɔ o kuma anw ko waati k'a dɔn on change pas une équipe qui gagne sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ jamana sɔrɔ ani jamana in ɲɛta a dalen don jamana jura ani a sɔrɔ bosobaw olu de kana sabula u ka wuli ka jɔ waati n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna babolo in ka i b'a ye k'a fɔ u ɲɔgɔnna ka dɔgɔ min ni min bɛ jamana na waati ni kwaji b'u fɛ yen i b'a sɔrɔ minɛn da ka di Mali kɔnɔ ka tɛmɛ o jamanaw kan o ye Mali juraw ka sababu ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nord Info kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun Nord Info ne y'o bila sirɛni n b'o ta fari la sirɛni awɔ o ka bɔli kɛrɛnkɛrɛnlen yɛrɛ ɲuman na spécial n ye numéro social di
Mami ka fasiri ye ni o ye dugu fana Keta ye. Dugu fana ko min ye Blanc commune ye k'an ka taa yen dɛ. Ni ye Blanc commune ko fɔ i b'a mairilakaw ni ka u ka baara ni ka o yanga. A maire ba n'o ye Mamadu Samake ye. Mamadu Samake donc ala a bɛ wuli ka jɔ la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ. San yiri ka a nafuradama mairiya la ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ min ye bila ka ɲɛtaa ye mairilakaw yɔrɔ min ye Mamadu Samake ye a kɛn bɛ k'i cɛsiri o baara la. Hali n'a sɔrɔla jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya n'a ta o ta min ye Mamadu Samake n'o ye maire ba ye jɔn ko ala a min sigi k'i tɛgɛ fila da i sen kan min ye bilakadenw ye cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ olu nimisi bɛ se ka wasa cogo min na ale ka mairiya hukumu kɔnɔna kadara kɔnɔna na a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ n'u dabaliw tigɛ ɲɛda kura ani nikura bɛ se ka fiyɛ seleke naani kɔnɔ cogo min na ka bɔ maire yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Mamadu Samake ye a ka baara ɲɛsin bɛ o ma n'i y'a lajɛ min ye bila ni ye bila ko fɔ n ye bila ye a sigi bɛ cogoya min yɛrɛ la o kɛra sabu ye sa bila maa ma k'i tulonkɛ a la k'a sabu kɛ a sigi bɛ fa min fɛ ani jamana fa min fɛ n'o ye faso Maliba ye min ye maaninfinw ye maaninfinko dɛsɛ o tɛ yen bawo fo ka taa se min ye sɔrɔ ye o bɛ kɛ yen fo ka taa se min ye taabolo wɛrɛ min bɛ se ka kɛ lafiya ye jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ bila ka se faaba kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye bila maire ba ye Mamadu Samake a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a taa bɛ ka ɲɛsin o de ma nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye bila ye bilankaw n'o ye bila sigibaw ye olu ka cɛsiri a n'u ka timinandiya ka sanga ni gɛlɛya min bɛ faso Maliba kɔnɔna na o kɛra sabu ye maire yɛrɛ cɛsirijala min kun b'a cɛla a ka dɔ fara o kan ni k'a kolo giriya bilakadenw mago bɛ fɛn min na n'o kan ka bɔ maire yɔrɔ ale kɛn bɛ k'i ɲɛsin o ma o fura n'o bɛ sɔrɔ diɲɛ fan o fan fɛ a b'i ɲɛsin o ma k'o baara ni ka o bolo da k'a bɛ san fila bɔ bi hakilinajigi i b'a ye k'a fɔ min ye jizo ye an k'a ma ko inondation o nana ka don ka bila so caman filenkolonji ni k'a dakolonji o baara kɛlen ala minnu bɛ faaba kɔnɔna walima minnu sigi bɛ Mali fan wɛrɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ye ji bɔ i ɲɛna k'a sabu kɛ a bɛ degun min se bilan sigibaw ma ani gɛlɛya min bɛ jizo ko in na donc ala an bɛɛ lajɛlen kamana gana n'i y'o ko ta k'a lajɛ gouvernement bila maire ka wulikajɔ n'a ka kulekan bɔlen kɔ k'a fɔ dugudenw sababu la ani dugudenw ka wulikajɔ ani ka cɛsiri u ka maire tɔn kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ gouvernement de la transition olu ye wulikajɔ kɛ joona o wulikajɔ jurula i b'a ye k'a fɔ min ye dadumunifɛnw ye olu bɛ se ka se yen sigibaw ma n'o ye kɔnɔna sigibaw ye o bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min na teliya la baara ninnu kɔni t'a la ka bila o minɛn kɔnɔna na wa n'i y'o fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ transition ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔfɛ maire yɛrɛ a terila minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛbɛ ta ni ka ɲɛsin bila ma o fana bɔlen koyi min ye sefɔ wari o miliyɔn 400 ye o fana ta la ni ka o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin bila ma waasa degun min n'o bɔra ka bilan sɔrɔ ɲinɛya san 2 ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka latile min ye jizo ye a kɔlɔlɔ n'a kasara a bɛ kɛ fɛn min ye ka ɲɛsin dugudenw ma o dimi a bɛ se ka baasi u la cogo min na n'o fana bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye maire ba ye saka n'a ka waati a ka dakɔnɔ gwɛsɛ o ye fɛn min ye i b'o o dɔn wa o de ye jamanadenw fanba cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ale ka Blanc commune mara kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ka i jɔ an ka autorité de la transition n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye an k'an jɔ u tɔn kɔfɛ gɛlɛya min n'o bɛ anw dala sisan ko gɛlɛya ye k'a tɛ mɛn tuguni k'a bɛɛ ban wa n'a banna a tɛ ban ni anw ka wulikajɔ tɛ a tɛ ban n'an ka dɛmɛ tɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ bilansigi bɛ cogoya min na ko jɔn ko ala ma a bɛ se k'a fɔ ala yɛrɛ de ye bila ta k'a ye wa min ye sugu bulonkolubanaw ye min ye maire ye a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o fana ma n'o de ye suguw ye k'o sigi sugu minnu bɛ yen ni Bamakɔ suguba yɛrɛ legimukɔrɔla tɛ jɔn ko ala i tɛ ɲɛbɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛ ta fɛ bila min ye maire ka wulikajɔ ye a ma dan o fana ma taabolo wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin Blanc sigibaw ma Blanc commune kɔnɔna na a y'i ɲɛsin o baaraw fana ma wa n'i y'a lajɛ CFA wari o miliyari 4 o fana o ta la ni ka ɲɛsin hakilina wɛrɛw ma hakilina minnu bɛ se ka kɛ sabu ye halisa Blanc ka se ka yɛlɛyɛlɛ ka taa fɛ bɛɛ lajɛlen k'i to jamana kɔ kan ni ka bila ni k'a nege minɛ min ye Mamadu Samake ye bila maire ba a y'a jira sa k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na wulikajɔ
ani taabolo minnu n'olu hakilinaw t'a mɛn a fɛ k'a n'o kɛ sababu ye sa k'i sinsin o kan bilankaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la hali n'a sɔrɔla degun bɛ jamana kɔnɔna na ko ka ko bilata jɔn ko ala mɛri ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri sababu la n'o ye Mamadu Samakɛ ye o kɔni kɛlen bɛ sababu ye ni ka hakilina caman bɛ yen gɛlɛyala ni ka o baasi nin wa sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ la sirɛni kɔnɔna na dugu fana keyita a ka fasiri don Boubacar Sidiki n kun t'a dɔn b'i ye ka nin f'i ye a fɔ n ye bila dɔ fiyɛ n y'a sugu jɔ n y'o sugu jɔ o aw bɛ kuma mun feere ɔhɔ nin ka di ye anw ye segu ka ye ni kumaba fɔra i ye i b'a tigi ɲininka ko k'ale ma cogo di Suakov société Alu Kuma ayi Madala Kuma non o ye Somakov oui c'est vrai voilà Alu Kuma ala ka hinɛ na Alu Kuma denkɛ fɔlɔ ye Laasana Kuma ye Laasana Kuma denkɛ fɔlɔ o tɔgɔ ye ko Saja Kuma i y'a faamu min y'a dɔgɔkɛ ye Amadu Bayiba Kuma ka taa se Nuhu Kuma olu de bolo tun bɛ ɲɔgɔn daba tun kɛra Kuma ayi n bɛna nin ye o nin kelen ye sɛbɛ kuma de ye n bɛna ka kuma de ɲɛf'i ye ani Madufi o y'a balimamuso den ne Abilayili u tun bɛ minɛn de kɛ i k'a dɔn kari belebeleba kɔnɔ mayito b'a la arajo b'a la i k'a dɔn burɛto diɲɛ fɛn bɛɛ sugu bɛɛ o y'a sɔrɔ Alu Kuma ye Filipu représentant ye Mali la anw kun bɛ sugu jɔ sugu ni sugu an ye bila dɔ jɔ sugu jara kosɛbɛ an bɔra yen ka taa san a kɛra nin waati in de kɔnɔ an bɔra yen ka taa san an y'o dɔ fifa o jara k'an ka fara san ka taa Tomiya mɛ min f'i ye n bɛna kuma kelen f'i ye dugu o dugu k'a daminɛ Bamakɔ ka taa Moti goudron min filɛ n'a t'a da la hinɛ ka dɔgɔ j'ai fait c'est-à-dire ne bɛ kuma caman f'i ye a bɛ kɛ ɲɛna ko lalatɔ kuma don walima darakɔrɔbɔ dugu o dugu n'a tɛ goudron in da la a hinɛ ka dɔgɔ sɔrɔba tɛ yen an ye san jan jɔ kɛ o jara k'an ka fara ko an bɛ Nuwɛli de la ko Nuwɛli sugu ko an bɛ taa bɛn o ma Tomiya anw taara Tomiya cɛ dɔ bɔra sɔgɔmada joona fɛ k'an ka minɛnw waridalen sɔrɔ o kuma y'a sɔrɔ arajo kuma ma daminɛ ni an sera dugu min na mikoro sirilen bɛ kamiyon in na ne bɛ chauffeur b'a wuli ne bɛ taa alo Tomiya n'a lamini ayiwa ala y'a to dugu mɛ n bila ala koyi burɛtiw bi yan arajow bi yan nin bi yan wa an sigilen don sugu la karisa ka bitigida la i b'a sɔrɔ an bɛ taa an sigi kɛnɛba dɔ kan min dɔnnen don anw tilala kuma na dɔrɔn cɛ dɔ nana ne ma a ko n denkɛ ne ko a ko aw ta ye wari ye ɲinan ne ko cogo di a ko Nuwɛli sugu de b'anw fɛ yan Tomiya ne ko tuma ko an na fa bɛɛ ka wari n ka jɛ sugu jɔ ka taa sugu wuli recette an ye min sɔrɔ i b'o dɔn 1700 o kɛra o Tomiya i ka kuma in de ne sa dugu bɛ i ye kuma in yan dugu o dugu goudronba min bɛ bɔ ka taa fɔ Moti ni min tɛ dugu in da la a hinɛ ka dɔgɔ i b'a sɔrɔ sɔrɔba tɛ yen sɔrɔ in bɛɛ bɛ goudron in na ka taa i tɔn ka tezara premier min an ka segin ka na n taara n nana degeli wɛrɛ tɛ o la Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min y'a sɛbɛn Mahamani Ture Mahamani ko i k'a dɔn min kɔni ye l'armée ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa jugu kɔni a b'ara k'u bɔrɔn dɔn i ko tiga kɛnɛ Boubacar Sidiki sabula armée de l'air min ye wulikajɔ ye Gati u ka bolofara min bɛ Tumutu Boubacar Sidiki u kun kɛlen bɛ ka dakoyɔrɔ 4 kɛ dakoyɔrɔ in kelen o kelen maa min b'a la a ka ca cɛ 60 ye Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye Buguni mara fana ye taji bondo minnu bɛ tɛmɛ ka tugu olu fana kɔ sanfɛla la Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn a nisɔndiya ma kɛ foyi ye état-major général de l'armée ko ka diɲɛmaa ladɔnniya Boubacar Sidiki k'a dɔn an ka force armée min ye désakolo tile 24 Bamanji t'a jugu dabila Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɔrɔdasiw fana tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ kɔlɔsili la Boubacar Sidiki k'a dɔn sanfɛmaw olu kɔni y'u wakilu don Boubacar Sidiki u nana wuli
wulikajɔba kɛ wulikajɔ min n'o ye sanfɛla ye ka dugumana lajɛ ka kɔlɔsili kɛ Bɔkasitigi k'a dɔn waasa ayiwa an ka minɛnw bɛ se ka tɛmɛ lahɔrɔma na Bɔkasitigi k'a dɔn u y'o baara de boloda tumutu fana Bɔkasitigi k'a dɔn u ye bonni kɛ dugumama minnu dalen kun don Bɔkasitigi cɛ min fana tora ye i k'a dɔn basikɛnɛ cɛ la maa t'o dan dɔn u y'a jira k'a fɔ k'u to sanfɛ ka dugumana laruwe k'a lajɛ min ni min bɛ senna hali ni dimɔgɔ bɛ pan Bɔkasitigi u ɲɛ b'a bɛɛ la o de la min ye Kajana Buguna Kajana Buguni ani ayiwa Kajana o furanjɛ la u ye susuli min fana kɛ ye o fanga bonyana kosɛbɛ Bɔkasitigi k'a dɔn kɔlɔnjɛba o kɔrɔyanfan fɛ ka na Mɛma min ye kɔlɔnjɛba mara ye ka taa Wakɔrɔ ni o fana bɛ kɔlɔnjɛba kilebi yanfan fɛ armée ye wakili don Bamaji caman na ye Bɔkasitigi k'a dɔn o fana kɛra nisɔndiya da ye desakalo tile 28 Bɔkasitigi i k'a dɔn ka taa bila desakalo sibiri fana desakalo tile 27 Bɔkasitigi sɔmin kɛra k'a fɔ o don kelen ye wulikajɔba dɔ tun bɛ senna Bamajiw fɛ u maa caman de ye Bɔkasitigi n'u ko law i k'a dɔn u kɛlɛbolofara min bɛ n'u k'a ma opération Fugakɛnɛ Bɔkasitigi u ma tɔtɔku la u y'a jira sa k'a fɔ min kɔni Soribugu n'o fana bɛ Kita mara la Bamaji min fara ye danda la an bɛ donni min na ko bi maa bɛ se k'a fɔ jɔ kɔ a la Bɔkasitigi armée kɔni a b'a ka wulikajɔ la min ye kɔlɔsili i k'a dɔn ani jateminɛ ye o tɛ dabila abada nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ wɔɔrɔ Nouvelle Horizon ne y'o bila min ye le républicain n b'o ta Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada Bedi Darame kɔrɔkɛ ka journal a ka ɲi sɛbɛnfura in y'a boli ko 7,990 u ye dɔ kɛ maa min ye fasiri kɛ o de ye Adama BFO fana ye u ko mun Adama ko min anw ka baganw ye faso Maliba a baganw k'u bolo ci waasa min ye banajugu ye maa minnu bɛ n'an bɛ an kɛ ka baganw su a kɛ o tɛ bolo ci a vaccination vacciner le bétail hadamaden bolo bɛ ci bagan bɛ suwaden nin ye min bolo ci fana adamaden bolo bɛ ci bagan bolo bɛ ci ayi baganw bɛ suwa min ye nin kɛnɛ belebele ye juma tɛmɛlen n'o bɛnna décembre kalo tile 26 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ cathedrale n'o y'a bagan feere yɔrɔba ye kɛnɛ in a kun kɛn bɛ ka nin hakilina in bisimila n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɔni sabati bɛ camancɛrɔ fanga ɲɛmaaw fɛ jamanaden bɛ se ka lafiya ni sira o sira ye o kɔni kɛn bɛ k'u sen da o sira ninnu kan a bɛ se ka taama cogo min na hali n'a sɔrɔla taama ye a ka gɛlɛn n'i y'a lajɛ kɛnɛ in bonya minɛ kun t'a bɛ ka di général d'armée Assimi Goïta ma ka maa min taara jɔyɔrɔ fa o ye général de division Ablaye Mayiga ye n'i y'a lajɛ fana gouvernement maa caman kun t'an bɛ a nɔfɛ ka taa se lasigidenso n'olu b'an ka jamana kɔnɔna na olu ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ APECAMu o ɲɛmaaba n'o ye Sanusi Buya Sila ye o fana o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se wuturnɛriw olu ka ɲɛmaaba ma n'o ye docteur Umar M Maki Tunkara ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa Kambila commune rurale kɔnɔna na k'a fɔ dugu 15 min kɔni ni hakilina in da la ka ɲɛsin olu ma n'u ka dugu fana ye kunnaja sɔrɔ ni ka se ka nin bagan choix ye ni ka se ka o hakilinaw a baaraw nun ka se ka dugu fɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko in ka sɛbɛkɔrɔ sankɔrɔ ta la n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye camancɛrɔ fanga bolo ɲɛma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a kɛlen kɔ ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye n'i y'a ta k'a lajɛ bagan kɛmɛ sabu ye sɔrɔ min n'o bɛ yara ka taa Wagande kɔnɔ kɛmɛ sara la min ye 12 ye baganko o de bɛ kɛ sabu ye k'o nafoloni k'o nati an ka Wagandeba kɔnɔna na n'an k'a ma ko PIB n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka baganko ni mɔniko ma n'o ye Yuba Ba ye ale ye hakilinajigi kɛ a y'a jira k'a fɔ baganw ka suwali n'o y'u ka vaccination ye k'a bɛ kɛ sabu ye ka maaninfinw yɛrɛ nikun an'u ka kɛnɛya ni ka o de jidi bawo ni baganw su a la min ye sogo min n'an b'o san k'o dun a bɛ kɛ sabu ye an ka kɛnɛya a ka se ka kɔlɔsi wa n'o fana bɔla yen min ye bagan maralaw ye k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka bagan ni ka a suwa waasa min ye bagan ka kɛnɛya o ka jidi maa minnu fana bɛ yen n'olu gɛrɛsɛgɛ bɛ don bagan ninnu sogo la olu fana ka se ka sogo in sɔrɔ a sanuma ka taa sɔrɔ banakisɛ tɛ a la min ye Yuba Ba ye a y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na o wulikajɔ ninnu kɔni kɛn bɛ sabu ye sa min ye Kouari
bari ani sanu tɛmɛlen kɔfɛ baga o kɔni ye bolofara min n'a bɛ nafolo yara ka na anw ka wagandeba kɔnɔna na maa caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ n datula wuturnɛru ka jɛkulu ɲɛmaaba min jɔ a la n'o ye Dr Umaru M Maki Tunkara ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min u ka cɛkɛda bolofara min bɛ n'o ye laboratoire central vétérinaire ye o kɔni ko dɛmɛ kɔni d'a mɛ ka ɲɛsin a ma ko halisa k'u bɛ dɛmɛ ɲini ka bɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ waasa min olu bɛ vaccin minnu dilan n'o ye furaw ye o kɔni o dɛsɛ kana jamana baganmaralaw sɔrɔ hali dɔɔni bawo ko n'a ma janto waati ni don nataw kɔnɔna na fura minnu ni laboratoire central vétérinaire b'o dilan ko n'a ma lajɛ diɲɛ jɔlen na k'a ko e ko fura in k'a dɛsɛ tɛna wa an laban na taa fura san ko kana na ni ka don n'a ye jamana kɔrɔ o min filɛ nin ye k'o tɛ taamasere ɲuman ye wele bila bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma o k'u tɛgɛ don halisa laboratoire central vétérinaire kɔkɔrɔ waasa baara ninnu a bɛɛ lajɛlen ka se ka latile wa min ye baganmaralaw fana ye olu bɛ se ka dɛmɛ ni sira o sira ye bagan ninnu ka yiriwali a bɛ se ka jidi cogo min na ka taa fɛ o baaraw fɛɛrɛw fana ka tigɛ joona Sanusi Boyasi la o min ye APCAM ɲɛmaaba ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen bɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw fo ka taa se dɛmɛbaa wɛrɛ minnu n'olu bɛ jamana kɔ kan n'olu ka nafolo bɛ donni ko in dafɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka taa se projet kɛrɛnkɛrɛnlen ma projet min kɔni n'o bɛ wele ko projet régional d'appui au pastoralisme au Sahel an k'a ma ko PRAPSI o fana o ye wulikajɔ kɛ nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen taa bɛ ko a disi la nafolomugu bɔli sira fɛ projet PRAPSI de fɛ wa n'i y'a lajɛ kɛnɛ in kɔnɔna na min ye réfrigérateur 12 ye o dila yanni bagan ninnu suwali bɛ daminɛ ka taa se min ye glacière 53 ye o fana dila kɛnɛ kan congélateur 12 bagan suwa bien n'o ye sɛrɛngi ye o 200 o fana dila fo ka taa se min ye bulusi ye fini jɛma min ni bagan suwalaw b'o don u kana o 1000 ka taa se min ye motow ye sen 30 o fana dila min ye enregistreur 150 ye o fana o dila fo ka taa se o enregistreur o bɛ baara min kɛ o b'o dɔn wa baganw ka se k'o ka fari a kalaya n'a sumaya n'o ye température ye ka se k'o ta n'a ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen timɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ premier ministre général de division Ablaye Mayiga a taara ni ka taa bagan fɔlɔ ni ka se ka o choix min ye bagan tɔw ye olu choixli o ka se ka boloda jamana seleke 4 kɔnɔ nin ko ye sɛbɛn même n'a y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ adama bɛɛ fo fana a ka fasiri dun waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan o bɛ bɛn est-ce que ale ko segin ka n'a ye o tan tɛ han o ka f'i ye kabi sa o b'a sɔrɔ balo tana sa i to ka na sa Mali tɛ jouer 19 heures de ya o dɔ kɛ o b'a sɔrɔ balonda banna o an bɛ segin ka na sini kɔni ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan sɛbɛnkuraw bɛ bɔ kulu lakali denmisɛnw tun bɛ fiɲɛ tulukala la min ye Sylvie Vartan ye ale tun b'a k'an ja ta sɛbɛ kalani Bouakari Sidiki MCA ayi MCA élément kɔrɔ Bouakari Sidiki dama tun ka na 4e cabinet mun cabinet 4e cabinet a b'i da yi sa o wa salam